Balimao Annokuma, très urgent. Voici les plus bonnes nouvelles de l'année. Au Mali et au Burkina Faso. Aujourd'hui, c'est lundi 27 février 2023. Maliens, anganga la phobie. Burkina Faso anganga la phobie. Mali sera sous bora katerusi keme flani ko defara. Ka moto keme ni ko jeni. Katerusi keme ni ko mine tegela. Ka marfa mi menabe marfa keme flabo. Ametla ka be photo ira aula. Burkina Fana, utara terusu ka kan durube kan woro di chi. Awa arabitaima beka ko bozan Burkina dugu do be no ko bozan dugu buzanga kawa ko arabitaima beka ken yoro fana. Bravo au président maréchal Assimi, bravo au président général Ibrahim Traoré de Burkina Faso. La deuxième plus bonne nouvelle de l'année, Macron Foronto la awa segu ka aka do be na Macron bora ka Foronto sanno. Francis président Macron bora ka Foronto bi malien aka bon akilima. Francis président Macron bora ka kuma do bada ne segu tungara ere e fo ka ne nyaji bo. Malien, Macron ko français ye munke farafuna kamanya kuka segin uko kuka négocier nani aye kuma flana mfana fotuguni Macron ye kuma flana mfana fotuguni Macron ko tiere la ko be ka foko français de nodo ko Mali chili la ko français dorantere ko politicien malien aye kuma inabede Macron de bura ka fobi ko tiere la ko politicien munube ko politicien de Mali chi ko politicien de Mali war be chouin a benala chaya befobi metla ka afin beira aula Macron bora ka Assimi ka tien dama Macron bora ka Choguel ka tien dama Assimi kuma fo la rectification au bora Choguel deda Macron ko français prabe rectification c'est-à-dire que Mali e kuma mun fo o ba ira ko Assimi ni Choguel ye baraka dendi assimiline Choguelisme awa Assimi Macron ya ka biba kuma beke avec Assimi ka idée ani Choguel ka idée avec ko de développer metla ka bela jelen kala ambe je ko la me ñoko fe wallahi ala e tien bangi Mali bi Mali politicien munu be pa pour la ko be français no fe awa Macron ni chunu ye Macron ko politicien munu de Mali ci français président Macron ko politicien de Mali ci bi metla ka bela jelen kala yana ngata nya fe Malien amena munu ira aula Mali armée monte en puissance munke Macron kuma na bi de Malien mais yana nga dola Mali armée monte en puissance munke amena boko photo de boko ira au bela jelena non, Macron kera Assimi ka porte-parole de bi. Macron kera Choguel ka porte-parole de bi. Malion amet la ka kuma oroka. C'est ça. Amena kuma Malika armée. Bonne nouvelle du mbambe ko nyefo malien dem bela jelena awa Mali armée boraka victoire mi nyogo madili ka kengina sankono. Terroriste keme flani ko faga. Kuga moto kemeni ko jeni bi. Lundi 27 février 2023, Malion mena photo boko ira aula. Vraiment, on dit bravo à l'armée malienne. Bravo au président Assimi. Bravo. A photo flamena photo bela jele ira la. Agnete terusuka moto de djenne. Mali avion de flek a terusuka moto djenita. Ima e fa ou lembe sede a la fambe. We koule la. Parce que unyaba la bi. Premier ministre Choguel Takara et Burkina. Mali ni Burkina ka fédération bara ou oda menana déjà. Awa kobe ka avancé di. Oh, politicien nous même pas pour la ah ningara mo loy bide bon anyete na ne moto terrusu ka moto de jeneta anyete moto jenina ora ke ko fa tukuni malion mena fendo fana ira aula a semaine fla ora la ko l'armée malienne vient de neutraliser plus de 200 terroristes et calciner plus de 100 motos et plus de 100 armes ont été saisies et plus de 150 terroristes suspects ont été arrêtés. Mali armée borako bara de kebi Mali on dit bravo l'armée malienne. Ora te benengo fe ka bala tukuni uyu ka marfa mine ku ka moto jeni anga armée avion be ka munusa fe tuka mina drone 24 heures sur 24 Mali et Burkina Faso. Ora te benengo fe ka bala awa Burkina Fata e munka tukuni ora se benengo ko hier plusieurs terroristes ont été neutralisés et plusieurs bases terroristes ont été neutralisées, les armes saisies. Awa Burkina Faso sorasuye marfa munumina o marfa fleni anga tu photo là. Voilà. Agnete Burkina Faso ga baranyuma balani. Ala, bravo à l'armée malienne, bravo à l'armée burkinabé. Vraiment, ambe folie bla ouye. Ko bankas, ko terrorisou ye attaqué mouke bankas. Vraiment, gouverneur Boraka, kunafoni bla, ko kanibonzo. Voilà, ko kanibonzo, ani Dugongo cercle de Banjakara, ko terrorisou attaqué mouke bi. Awa mone bora Banjakara kao, mone bora oula. Aou dusukuna bo, aka armée koro. K'a fɔ ko l'armée ne monte pas en puissance mɔgɔ t'o fika armée ma an b'o fɔ an balimaw ɲɛna a y'aw dusu da wallahi gɛlɛya mun bɛ ka k'a la a bɛ ka digi an bɛɛ la a bɛ ka dimi Assimi yɛrɛ la mais a y'aw kɛ pewu ŋɔnɛ bɛ bɔ aw la ni ala na kira sɔnna ma aw dusu kana bɔ armée bɛ ka seko kɛ donc
ali bi aka daga armée la ka da président Assimi la barata bulu kay Maliens oro temene ko fe kabala amballa ka munde sanno anye information bla ambe imam May Ouattara fo May Ouattara moné bon mo la Maliens imam May Ouattara merci mille et une fois May Ouattara bora aye tien fo fasu de njugu nyena armée fana be ka monter en puissance ke si ça be do Macron kuma de la sanno Maliens Macron bora ka foroto bi Maliens aya foko tare segu ka do minena Bamako ka do minena Kidali ka Mali dugu be ka do minena Mali moko baw ay ala fo bi lundi 27 février 2023 awa Macron frotura Macron ko ay kuma ina mede Maliens Mali moko ba be kan name Malien be kan name Macron ko no e Francis président Macron ko Mali politicien de Mali chi ala et puis Assimi kuma fo Macron sigira beka mena Macron kuma kan kala Macron ko amoro minabi ko France ka na rectification de ke ko et puis ko sura Francis Surasu ko nu tara dugu la ko Francis Surasu te ku dana de Assimi o de fu nyina kan beka je ka yela nyogo fe Francis Surasu kunte so odema o kumbu dogo ka opération ke Macron ko tiere la ko shimai c'est ça président Assimi ka tiere de sigira ma bi Choguel ka tiere de sigira ma bi parce que Choguel est rectification comme Macron rectification fo Assimi ko respecter les choix du peuple ko jamana ko don te mun fait ko lu te so kale Assimi te soma awa Macron sigiro kuma bedi kampi ko les choix des partenaires ko et puis ko farasi entrepreneur munu mena barake Afrique jamana la ko désormais ku ka africain bunya fola u kunta jati fola nu kumbe fem mun glan mu mena Afrique u be ke fem kolonyi Macron gora ka befo mena Macron kuma ka kala au na be je kala je nyogo fe menda men tigila de Maliens soyons fiers de nous-mêmes wallahi ala yanga chebe bangi bi président Macron flé ne ka kuma amena kuma ka kala akuma ka mbamulu ya orola anya tike donc abamulu ya orola voilà donc ça non au na nga janga Macron na me ya orola amena volume yele volume kan très bien ay Macron kuma ka na me. Nous avons besoin d'être lucides sur notre présence économique sur le continent africain et la manière dont elle est vue. Nous sommes dans une position qui ne va pas dans la bonne direction. Et c'est pour bonne partie de notre faute. Parce que nous avons trop souvent eu une logique de rente dans notre rapport au continent africain. On a considéré que parce qu'on était la France, même quand on faisait mal, même quand on était plus cher que les copains, même quand les solutions de financement étaient moins bonnes, on allait continuer d'être pris. C'est une terre de compétition maintenant. Alors il y a des gens qui font la compétition avec d'autres armes, que je récuse, et on se bat contre, quand les financements deviennent eux-mêmes des éléments de fragilité des économies. C'est pourquoi on s'est battu pour qu'il y ait un cadre dans le G20. Mais indépendamment de ça, je le dis parce que je l'ai vu, nous avons aujourd'hui encore trop de nos entreprises qui ne produisent pas des travaux de meilleure qualité parce que c'est l'Afrique. Ça ne marchera plus. Et je vous le dis en toute sincérité, je ne défendrai plus les entreprises qui ne sont pas prêtes à se battre. Quand le président de la République va dans un pays où soit un dirigeant. Ka ali folo ko français ka entreprise ku me fem nu glan ka Afrique ku me fem kolon doron de black ka Afrique makoro frontora di ala Maliens Assimi Assimi ye barka denye ni mo ma frère doro be molu apuma be fla nya koro sande Assimi yere kana changer de ango tieni fana fo mais tiens la iga tienbe iga Assimi ka tienbe diri mabi Macron koko Assimi fe ko be tiende ko politicien mai Maliens ala to politicien mun ko de Assimi fe fo ou kumbe ka far Macron mi défendre Macron ye jongo ala fo bi o ba ira ko munu man kuna transition ko barka de do awani barka de na be malodi awa be malula bi Macron ko politicien mai de ko politicien de Afrique ci awa kuma be fle ay France jalaki ka politicien jalaki politicien munu ya Afrique ci donc ora te men ko fe ka bala tuguni anya Macron nga nyoro kala aw na anyo la men ko fe ay Macron nga kuma flo do en fana me ay mun fana fo Qu'elle soit militaire et sécuritaire ou qu'elle soit financière, poussée aujourd'hui par d'autres pays. Alors, comme je le disais, pour réussir ce modèle de partenariat, il nous faut d'abord bâtir un nouveau modèle de partenariat militaire. C'est tout le travail que nous avons conduit ces derniers mois, d'abord en le concevant, puis en le discutant, le travaillant avec nos partenaires africains. J'ai reçu ici même ces dernières semaines l'ensemble des dirigeants concernés. Le ministre et le SEMA ont commencé des échanges et une tournée et vont les poursuivre.
Au fond, la logique, c'est que notre modèle ne doit plus être celui de bases militaires telles qu'elles existent aujourd'hui. Demain, notre présence s'inscrira au sein de bases, d'écoles, d'académies qui seront co-gérées, fonctionnant avec des effectifs français qui demeureront, mais à des niveaux moindres, et des effectifs africains, et qui pourront aussi accueillir, si nos partenaires africains le souhaitent, et à leurs conditions, d'autres partenaires. Voilà. Et alors, Assimi ka kuma de kan. Les choix des Africains. Assimi, barakade, barabana, sexy, barabla. Amaye, makoro sigira beka. Munu kume tubabu jonya la. Kube an mine kan di Fransi ma. Fransi reko ku jota la kui. Awa Fransi ko kolu benu ka barabolo yelema ka kumayi ku eshuera. Ko sisan kame oro mina bi. Makoro ma foka dugo de. Makoro ko kame oro mina bi. Ko compétition ne be ka ke Afrique. Ko ni Fransi ma tabolo yelema ko Fransi ba Afrique be perdi sisan. Ko tchena. Ko ka don. Tellement Macron be fait ka dugu récupérer. Ko Fransi école. Ka ali Fransi balontanaw. Ko ka balonta école jo Afrique la. Ou ka académie jo. Fransi ka investissement baw ke farafin dugu la. Wala sa Fransi bi se ka koja ou ye chokoya mena. Kuma be flé parce que nyama la irisu ko kadi mo ye. Turki fana ko kadi mo ye. Donc Fransi jelema ka go ko wulumusoni bobi. Awa flé ni a flé nya koro tanto. Donc ne de fo nyana ne ko kibe blanc Mali contre la ala bi malodi. Makoro bora makoro nya be fo. Asimi fin fo ko Malion ko ni Malion ko fo ko tete. Ni Malion yo choix ka munga. Makoro yere sigira beka makoro ko ni Fransi tara dugo dugula. Kono dugula dengo ko teke ko Fransi kana a essayer ka bi imposer ina fo folo kumba ke chogomi. Ku ka to jamana ko donko. Ah moi Asimi yo de fo. Ah o ko tuguni ko rectification. O shogali ka terminer. Donc bi président Macron kera aye flaxé de l'état et assimilin shogelin. Fraction no bere ko assimilin shogelin ni ata dro ibe kene ko fali ku tegele. Awa Macron tara asimika université de la sa tara shogelika université de la sa bara bana sixi barabla. Ko Fransi entrepreneur ou Fransi mogo babe ko Fransi jeunesse ou kuku nyasi Afrique ma. Parce que mago de satoladu ou ya Mali perdi ka Burkina perdi ou dumba don no muka ko tabolo yele mabe Niger fana perdi adu fara ko al Niger sura sumu fara France be ka bisigala donc o be jatike bula ni banangu bla ko na ba be mobi ka fo yana Malion anga danga nyamogo la anga danga mogo baula billahi Assimi fait fort Choguel fait fort Nations Unies ko rectification ko ils nous ont blessés en plein vol a benna che Macron sigira beka Macron yo jongo ala fo Macron clara ka fatu ko politicien ndé Malici kolu ka sura su doron tede kolu dan fenga di ko jamana mun kumbe ka jamana mara kol de jamana ci Macron ko ka be fo sanno amadu go mo shila donc amba fo bravo donc oro tamene ko fe ka bala tuguni amena kuma nouvelle sabana mun kasa ko nyafo bela jelengena Macron bora ayo oro ira Macron klara ka ira tuguni ka fo kaba nyini français ka be fe ku ka africain bunya de kambe oro na ko bi Kouka africain bonya de ko parce que africain ku hakilina ta kura do na sanno donc on dit vraiment Assimi ala ika tien bange bi ni kera molo ya bade Macron bora ka fronto bi a vidéo be yaro nyoro doji parce que vidéo erkele an seka bege mamba résumé de ke a Mali Malion ala tu politicien ko de yananga bo vidéo la amena e fenge fana ira awla Malion amanga karamo ba fara fo mayin watara imam mayin watara bora ka ira bi ko ale faso de nyuma de Mali karamo beka nga mayin watara la digi bi a benala che faso join ali karamogo ba ke chrétien nyamogo dina nyamogo soma u donso bere kanga boka Assimi dembe ina fo mayi watara bora ka ke chugo ya mina Malion ma fana go mayi watara trophée mi soro ngani trophée nga kan auto si bon teke kono bien lundi 27 février 2023 mayi watara kuma munu fo ay jigiski kuma de fo mayi watara kuma munu fo ay akliski kuma de fo mayi watara kuma munu fo ay Malion ka kuna wolo kuma de fo ambe mayi watara fo a bravo aka kuma nyana aka kuma kera dien bedi to ambo fo bela jelena moko sigana décourager de amena mayi watara ka kuma woro bokku ida o bela jelena sanno donc Malion anyo de fana ngona mbeta ambesi moko sigana décourager de anga taka dron on avance donc si ça amena mayi watara ka kuma de boka iraula amena mayi watara ka kuma de boka iraula ka fo ko mayi watara trophée min soro kana kaka karamo kele mun bora ka Mali défend et CEDEAO ye embargo kan ka watira à chaque fois ni Mali be problème kon la mayi watara be bo abi ga ibe ka to mayi watara bora ka France critiquer mayi watara ye trophée min soro ina kaka wallahi billahi ala ka barga do la amba ni Mali mo ba be fe be fana ka boka nyona sike jamana jo président Clinton. Donc, bien lundi 27 février 2023, mayi watara kuma mu fo Malion mena kala auna ambeja ambara be nyoko fe vraiment ne ni sonjara
vraiment ne y'a ye bi de k'a fɔ ngo vraiment ngo Mali ko la fɛngɛ ko tɛ sɔrɔsi ko tɛ civil ko tɛ Mali den bɛɛ de ka kan Mali ni Mali cira bɛ can bɛɛ di ni Mali ɲana bɛ ɲan bɛɛ lajɛlen di donc an bɛ Maïga Ouattara fo yan yɔrɔ la Malien aw n'an ka jɛ an ka Maïga Ouattara ka kumakan na mɛn anw de kan labila n bɛ ka jamana dajuru labila ni jamana ko a bɛ jɔ kuma o kuma i b'a ye an bɛ wuli cɛ sisan bɛɛ yera an bɛɛ yera bɛɛ wuli ka jɔ kun dɔnna Mali de la double face deux fois trois fois Mali de la i b'o ye e m'o faamu wa double face deux fois trois fois a bɛ Mali de la a ka ɲi fɛn kelen a ka ɲi sini a tiɲɛna sinikɛnɛ a ɲɛna yɛrɛ ko in dun b'a cogo la halisa o ye jumɛn ye n'i donna a kɔnɔ a ɲɛna n'i bɔra a kɔnɔ a tiɲɛna voilà n'i tilala ka don a kɔnɔ a ɲɛna politicien ka système n'u da bɛ tulu la a ka ɲi n'u da bɔra tulu la dɔrɔn ayi a man ɲi an ka Maïga Ouattara lamɛn tuguni l'Amérique président kumana sisan an b'a dɔn ye min fɔ très bien k'a faamu ka tɛmɛ e yɛrɛ kan o b'o cogo la jamanaba ninnu n'u ye décision minnu ta an tulo b'a la an b'a faamuya diɲɛ khubaraw mana sigi ka tahlil kɛ k'a ko a ko dɔnbaŋanaw bɛna sigi k'a ko fana ɲɛfɔ an tulo b'a la o maa si tɛna an birilen ɲɔni bilen diɲɛ tɛmɛna o ban ni a bɛ se ka sɛbɛko kɛ a ye sɛbɛko kɛ bana politicien se ko k'u ye dɛ u dɛmɛna de k'u ka to a la ka mɔnɛ bɔ an na ayiwa a ye to sira kan dɛ n'a ko a bɛ segin n'an ye ayiwa ne tun ye kuma in fɔ a mɛnna voilà Maïga Ouattara ko Assimi kana siga kɔ ko Assimi ka taga tɔ la merci Maïga Ouattara ne karamɔgɔ ɲuman ye i m'a ye an b'a fɔ an ye trophée sɔrɔ a diyara ye faso de ɲuman bɛɛ nisɔndiyara Maïga Ouattara ka trophée la bravo au président Assimi t'a kun fɛ koyi donc maliyɛnw n'an bɛ taa an bɛ se Ala ka barika don Maïga Ouattara la an bɛ Mali karamɔgɔ bɛɛ fo vraiment o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la et Umu Sangare fana bɔra ka kuma Maïga Ouattara ka kuma kɔfɛ an bɛ Umu Sangare fo maliyɛnw Mali den ɲuman bɛɛ bɔra ka kuma Mali kungo la bi Umu Sangare bɔra a kumana an bɛna Umu Sangare kumakan ni ma fili u kan ka sɔrɔ an bolo yɔrɔ dɔ la an bɛ n'o yɔrɔ kala aw n'an bɛ jɛ k'u lamɛn ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ an ɲɛna Mali ko selen no niveau min ma sisan nɔ vraiment maliyɛn bɛɛ ka wuli k'i jɔ n'an wulila k'an jɔ an b'an ka faso in libéré mais n'an ko k'an b'a to mɔgɔ ko de ma a tɛ ɲa dɛ mais yan'an ka Umu Sangare ka fɛn kala an bɛ an ka karamɔgɔbaw fo an bɛ Cherif Cheikh Tiyame Aidara fo kabako fura tigi kɔnɔdimi b'i la ɛrɛndimi b'i la jabɛti b'i la kɔnɔnabara fɛn fɛn b'i la ni ye Cherif Cheikh Tiyame Aidara ka kabako fura ta b'i ka bana ban pewu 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 an b'a fɔ maliyɛnden bɛɛ la ni mɔgɔ min mago bɛ Cherif Cheikh Tiyame Aidara ka fura la a ka numéro 78 78 03 03 Cherif Cheikh Tiyame Aidara kabako fura tigi vraiment a ka fura